Mifa production jabarani filɛbagani Ondo TV filɛbagaw an ka foli bi se aw bɛɛ ma ni aw ka farikolo ɲɛnajɛ dayɛlɛni aw denkɛ n'aw balimakɛ fɛ Cheikh Bukadari Makasuba ni kanubaga bɛ wele ko Momushu a y'aw bisimila. An ka bi bakurubaw la an bɛna an da don fɛn min ye simidenw tɔgɔ la coupe bɛ ka taa diɲɛ kurukara kɔnɔ ni a bɛ ka kɛ nin wagati na Indonésikaw fɛ yen nɔ Mali y'a ka bɔko fɔlɔ kɛ jaabi minnu sɔrɔla o kɔnɔ an bɛna o da o tulo kan. N'an bɔra yan an bɛ taga an ka ŋanaminɛŋanaw ka kɛnɛ kan n'o y'an ka championnat national ye sennadolantan na o tile filanan jaabiw fo ka se jɔyɔrɔ ko a bɛna olu sɔrɔ ani fɛn min ye an ka dege karamɔgɔ Juma tɛmɛnen ale bɔra fɛn min ye ka a ka dolantanaw di dolantana minnu bɛna Mali jɔyɔrɔ fa fɛn min ye coupe du monde ale éliminatoire kɔnɔna na Mali ani Tchad ni Centrafrique kan ka ɲɔgɔn sɔrɔ joueur minnu welel'o la an bɛna o da o tulo kan. Ani kunnafoni misɛnnin caman fɛn min ye an ka dolantanaw ka kunnafoni fo ka se an b'a fɔ Ligue des Champions ale kunnafoni olu de bɛna kɛ aw tulo garisɛgɛ bi a y'aw bisimila. I n'a fɔ kunnafoni daminɛ la an kun y'a da aw tulo kan cogo min na fɛn min ye simidenw olu tɔgɔ la coupe du monde bɛ ka kɛ nin wagati na Indonésikaw fɛ yen nɔ kunun ba Maliba ale ni Uzbekistan ye ɲɔgɔn sɔrɔ ka bɛn ni nɛgɛ kanɲɛ 19 ye Juma tɛmɛnen na i b'a jateminɛ Mali fan fɛ jɔkɔrɔciba kun ye Burama Kone a ka kɔfɛma o tun bɛ Baye Kulubali sɔrɔ Isa Tarawele Sulemani Sanogo ani fɛn min ye Musa Tarawele camancɛmaw la sa i bɛ Seku Kone Amidou Magalu ani Ange Martial Tia fo ka se Ibrahim Konate ma an ka ɲɛfɛmaw sa olu kun ye Ibrahim Jara ani Mamadou Doumbia. Dolantan bɛ kɛ dolantan cɛsirilen ba Maliba ale bɛ dolantan ta a bolo la ka essayer ka fɛn min ye Uzbekistan kan ko olu dominer kosɛbɛ fo ka taga se sanga 30 ma Mali b'a ka cilo fɔlɔ sɔrɔ o bɛ don Mamadou Doumbia fɛ san an bɛ bɔ o la ka taga fɛn min ye ji min o kan n'o ye mi-temps ye an seginnen ka na sanga 72 Mali ka cilo filanan o bɛna sɔrɔ fɛn min ye penalty fɛ Mamadou Doumbia ale b'o don fo ka se sanga 75 na Mamadou Doumbia a bɛna a ka cilo sabanan don na Mali bɛ sebaya sɔrɔ Uzbekistan kan o bɛ ban fɛn min ye 3 ani kanangolo i bɛ a jateminɛ nin dolantan na a kɛra dolantan jijalenba ye an ka bɔko fɔlɔ ni ɲana Mamadou Doumbia yɛrɛ ale taara ka kɛ dolantana mun ɲɔgɔn tɛ ɲɔgɔnman tan o de hokumu kɔnɔna na ɲininkali tɛkunna na Mamadou Doumbia ale ye fɛn sɔrɔ ka fɔ an ka t'o lajɛ. Nga kuma daminɛ bɛ maliyɛn bɛɛ fo parce que an ko k'an dɛmɛ ni dɔrɔn ye ala ye match ɲɔgɔn ye 3-0 comme compétition match fɔlɔ c'est très important i ka victoire kɛ a bɛ confiance dans la groupe kɔnɔ a bɛ confiance dans fɛnɛ la pour que son match fɛnɛ préparer sans avec sans pression c'est normal parce que compétition den tɛ coupe du monde normalement et forcément a bɛ ten parce que les 15 premières minutes on était stressé au fin mais après on a relâché toute compétition c'était comme ça pour l'éliminatoire quand on avait mi-temps mais après ça on a donné compétition il y a plus de pression bon moi là je vous sais que nous on a réagi pour va dogagne en c'est nous alsa on continue beaucoup alsa Mamadou Doumbia tɛmɛnen kɔfɛ fɛn min ye an yɛrɛ ka dege karamɔgɔ n'o ye Sumaila Kulubali n'a bɛɛ b'a wele ko Kapi dɔw ko Sumi ale fɛnɛ ɲininkara ni dolantan tɛmɛnen kɔ a ye jateminɛ minnu kɛ ale fɛnɛ fɛn sɔrɔ ka fɔ an ka jɛ ko lamɛn. Bon, premier match do bon an tɛ se ka fɔ an b'a analyse ba fɔ pour le moment parce que match daminɛ ɲɛna an ye 1-0 kɛ après bon denmisɛnninw o y'olu kunkolo la ils ont commencé à jouer facile bon les difficultés seront là vers les 25 jusqu'à la fin bon deuxième mi-temps on les a poussé donne ça doit se faire fragilité bon ça a été bien passé bon c'est que dépend parce que comme tournoi d'Amérique voilà ils sont très serrés mais c'est normal comme ma fait toujours c'est des enfants qui sont en préformation nous devons être là bon l'essentiel c'est que c'est le tournoi fini bien moi je pense que c'est l'essentiel. N'an bɔra o kɔnɔ an b'a da o tulo kan k'a fɔ hali bi aw k'a dɔn o poule kelen kɔnɔ n'o ye Mali ka poule ye fɛn min Espagne ale fɛnɛ ye sebaya sɔrɔ fɛn min ye Canada kan o banna 2-0 ni ala ma baasi kɛ tɛnɛndon ba Maliba ale ni Espagne olu bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ an ka poule kɔnɔ an bɛ dugawu kɛ an ka denmisɛnninw ala k'u jɔyɔrɔ ni tintin bɛɛ. N'an bɔra o kɔnɔ an bɛ bɔ Aigle ka page kɔnɔ dɔɔni an bɛna fɛn min an ka championnat national n'o y'an ka ŋanaminɛŋanaw ka kɛnɛ ye ale tile filanan jaabiw olu bɛ an bolo kɔrɔ i bɛ a jateminɛ jɔyɔrɔ fɔlɔ yanni an ka na classement kɔnɔ jaabiw la AS Police ale cira AS Bakarijan fɛ 1 ni kanangolo fɛn min Club Olympique de Bamako ye sebaya sɔrɔ US Kita ka 2-1 AFE ale ye sebaya sɔrɔ Black Star ka 1 ni fu AS Real ale fɛnɛ ye sebaya sɔrɔ ASCO ka 1 ani kanangolo Joliba AC bɔko filanan na ale ye sebaya sɔrɔ US Buguba ka 2 ni fu fɛn min US Buguni ni Binga FC o bana 1 ani 1 o kɔfɛ sa Face ATS o bana 2 ani 2 11 créateurs ale cira Stade Malien fɛ 3 ani 1
classement na n'o ye jɔyɔrɔ ko ye sa jɔyɔrɔ fɔlɔ o bɛ club olympique de Bamako bolo kuru 6 AS Real bɛ da ka kuru 6 o kɔfɛ fɛn min ATS de Koro Stade Malien US Buguni AFE AS Black Star kuru 4 u bolo fɛn min ye Joliba AC kuru 3 fo ka se US Buguba Isfas fo ka se IS Kita Binka FC kuru 3 bɛ olu bolo dugumamaw la sa n'a bɛ fɔ ma ko zone rouge ASCO ale ye maa fɔlɔ ye nɔ kuru 1 b'a bolo o kɔfɛ fɛn min AS Police Black Star 11 créateurs kuru fu o bɛ olu bolo. N'an bɔra o kɔnɔ an bɛ segin ka na an ka Aigle ka liste la fɛn min ye diɲɛ kurukara tɔgɔ la dolantan mun bɛna kɛ n'a bɛ fɔ ma ko Coupe du Monde ale ɲɛbila baaraw n'o ye éliminatoire o dolantanw kan ka kɛ an ka nin kalo na n'o ye an ka nin mois de novembre ni ye i bɛ a jate minɛ Aigle ka dege karamɔgɔ juma tɛmɛnen ani kunnafonidilaw karila ɲɔgɔn na o mun hukumu kɔnɔna na a ye liste dɔw bɔ k'a d'u ma i bɛ a jate minɛ a ye dolantana minnu wele jɔkɔlɔsiba ye maa 3 ye Ibrahim Boso Munkuru ale bɛ Tupisa Mazembe la Ismail Jawara ale bɛ Malmo la fo ka se Jigi Jara ale bɛ Yunka Afrika la o kɔfɛ Mausa o ye maa 8 ye i bɛ Amari Traoré sɔrɔ Real Sociedad n'ale yɛrɛ y'an ka jalatigi ye Masadio Haidara Lens Moussa Jara Toulouse Mamadou Fofana Amiens fo ka se Amadou Dante Sturm Graz ani Boubacar Kiki Kouyaté Montpellier Sekou Niakhaté Braga Falaye Sako Montpellier donc o kɔfɛ an ka caman olu ye maa 8 ye i bɛ Mohamed Kamara sɔrɔ l'AS Monaco Lassana Coulibaly Saladin Tana Aliou Dieng El Ali Kamori Doumbouya Brest Adama Nosso Traoré Il City Yves Bissouma Tottenham Amadou Aïdara Doudou RB Leipzig ale seginna ka na bana kɔfɛ a ye dolantanw daminɛ a seginna ka na fo ka se Cheikh Oumar Dougouré Crystal Palace o kɔfɛ sa an ka ɲɛfɛmaaw la maa 8 fɛnɛ bɛ yen Adama Malouda Traoré Ferencvaros fo ka se Moussa Doumbouya Chiko ale bɛ fɛn min ye Al Adala la o kɔfɛ Ibrahim Sissoko Saint-Étienne ale fɛnɛ ye maa kura ye maa kura mun nana n'a bɛna dɛmɛ don an ka équipe ma kosɛbɛ i bɛ a jate minɛ nin wagati na a jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ Saint-Étienne kɔnɔna na Néné Dorgelès RB Salzbourg fo ka se Lassine Sinayogo AG Auxerre Khalifa Koulibaly ale bɛ KRM na Fousseni Diabaté Lausanne Youssouf Niakhaté ale bɛ Bani Yasla ni wagati na Qatar ale fɛnɛ jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ ale fɛnɛ maa kura ye maa kura min bɛna dɛmɛ don fɛn min ye équipe nationale ma an bɛ segin a kan k'a fɔ an na Ibrahim Sissoko ale bɛ segin ka na tuguni équipe kɔnɔna na nin dolantan ninnu bɛɛ bɛna kɛ fɛn min stade 26 mars la an bɛ dugawu kɛ an ka Aigle ye ala ka o jɔyɔrɔ ni tintin bɛɛ. O tɛmɛnen kɔ n'an bɔra o kɔnɔ hali bi an ka Aigle ka kunnafoni na an b'a da o tulo kan k'a fɔ fɛn min ye Abdoulaye Dougouré ale a ka contrat renouvelé fɛn min ye Everton fɛ wa a ka laseliw la a bɔra k'a yira fɛnɛ k'a fɔ k'a bɛna concentrer a ka tɔn kan fɛn min ye ka na Coupe d'Afrique ta Mali fɛ k'o t'a fɛla ko ba ye an bɛ dugawu k'a ye a ka laɲini ye fɛn min ye dolantan na ala k'o nɔgɔya ye. Wa kunnafoniw bɔlen don fɛnɛ fɛn min ye an ka dolantanna n'o ye Sekou Koyita ye an b'a fɔ nansaraw n'o ye Espagnol ka kunnafonidilaba dɔ bɛ yen nɔ ale bɔra k'a yira k'a fɔ Sekou nin wagati na k'a kan ka bɔ wa tɔnbaw olu bɛ a nɔfɛ Europe kɔnɔ n'o ye Racing Club de Lens fo ka se an b'a fɔ Stuttgart olu bɛɛ b'a la Allemagne tɔn ani France tɔnw caman b'a nɔfɛ ani Angleterre tɔn dɔw jateminɛw kɛlen don yanni Sekou été nin kɔnɔna na a bɛna to Red Bull Salzbourg la ɲininkali tɔ min bɛ yen. K'an ka bi kunnafoni kuncɛ an bɛ taga Ligue des Champions na fɛn min ale tile 4nan jaabiw la sa i bɛ a jateminɛ Dortmund ye Newcastle ci 2 fu Shakhtar Donetsk ye sebaya sɔrɔ FC Barcelone ka 1 ni kanangolo balana koba fɛn min Lazio ale ye sebaya sɔrɔ Feyenoord ka 1 ni kanangolo Porto ye Anvers ci 2 fu Manchester City ale fɛnɛ ye sebaya sɔrɔ Young Boys ka 3 ni kanangolo na hali bi Milan AC ale ye Paris Saint-Germain ci 2-1 Atletico ye sebaya ɲuman sɔrɔ Celtic Glazers ko ka 6 ni fu fɛn min ye Étoile Rouge de Belgrade ale cira RB Leipzig fɛ 2 ni fu Amadou Aïdara Doudou a yira nin dolantan na fɛn min Real Sociedad Benfica o banna 3-1 an ka capitaine n'o ye Amari Traoré ale fɛnɛ yira nin dolantan na Naples ni Union Berlin dɛsɛra ɲɔgɔn na 1-1 o kɔfɛ fɛn min Red Bull Salzbourg ale cira Inter fɛ 1 ni kanangolo Néné Dorgelès a ye sanga 3 ni dolantan na o kɔfɛ fɛn min ye Bayern ale ye sebaya sɔrɔ Galatasaray ka o banna 2 ni fu fɛn min ye Arsenal Séville o banna 2 ni fu
o kɔfɛ PSV fɛnɛ sebaya sɔrɔ Lens ka 1 ni kanangolo Masajo ale yera ni balontan na Real ale sebaya sɔrɔ Baraka ka bana 3-0 an ka cɛden n'o ye Seku Ɲagati ale fɛnɛ yera ni dolantan na. Ni kunnafoni de bɛna kɛ ka aw ka bi farikolo ɲɛnajɛ kunnafoni kuncɛ an bɛ foli di aw bɛɛ ma ni Ala ma baasi kɛ ani aw bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ wagati wɛrɛw kɔnɔna na kunnafoni ɲuman ka se k'o di aw ma an denkɛ ni o ye an b'a fɔ ni wagati na Buba ye ale farimanda la Petit Alan an bɛ foli d'a ma meilleure santé denmisɛnnin dolantanna don an bɛ dugawu kɛ a ka sigi ka na joona walasa a bɛ se ka na balontanw sɔrɔ meilleure santé à toi Alan Buba aw k'an bɛn wagati wɛrɛ n'Ala sɔnna ma.